Bitarata utukalo kile mugan duru samba fila ani mugani waro IAA TV filɛba jama Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan aw bisimila an ka bidon kibaruyaw kɛnɛ kan kunnafoni daminɛna Kayi kɛnɛya tigilamɔgɔw ka ɲɔgɔnda baaraw daminɛna dimanche don utukalo kile 23 samba fila ani mugani wɔɔrɔ Kayi lycée dugukolo Konare kɔnɔna la nin baara daminɛ bɛɛ lajɛlen kɛra Kayi marabolo ɲɛma général de brigade Musa Sumare ka ɲɛmaya kɔnɔ hakilina jiginna maa 776 de kan ka ni ɲɔgɔndan in kɛ. Alisa an bɛ to Kayi Gabu ka kɛɲɛ ni yirituru min bolodalen don Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen na o ta ko 32nan hukumu kɔnɔna la kunun tɛnɛ utukalo tile 24 sanba fila ani 26 yirituru dɔ kɛra Gom Arabiki kan kunun commune kɔnɔna la Kayi région na min ɲɛmaya tun bɛ Kayi marabolo ɲɛma général de brigade Musa Sumare bolo. Alisa an bɛ to ni jamana kɔnɔ kibaruyaw ye Mali lakana tigilamɔgɔw minnu bɛ n'u ka baara ɲɛsinnen don ɲɛnaminimafɛnw kɛlɛli ma ni a bɛ fɔ olu ma OCS u ye tɛgɛda kɛ maa 4 ka Bamako suguba kɔnɔna la min ni ɲɛnaminimafɛn dɔw sɔrɔla u bolo min valeur bɛ taa i jɔ CFA wari $300,000 bɔɲɔgɔnko la dimanche don utukalo tile 23 sanba fila ani 26. Kunnafoni kuncɛla kunun tɛnɛ utukalo tile 24 sanba fila ani 26 Mali premier ministre général de division Abdoulaye Mayiga ye taama kɛ ni ka i kunda Algérie jamana kan hakilina jiginna nin taama in laɲini ye walasa ka se ka taa Algérie jamana ɲɛmaa ka cikan lamɛn ani ka Mali jamana ɲɛmaa général d'armée Assimi Goïta ka ci lase. Nin kunnafoni damadɔni bɛ dansigi kɛ an ka bidon kibaruyaw la aw ni ce aw ka ɲɛmadaliw la IAA TV tele min b'aw dɛmɛ ni k'aw ka laɲiniw sabati aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.